Salam alaikum an balima malien an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sela je suis le chercheur. Bi est lundi 24 juillet 2023. Balimaw sujet fila b'an bolo. Sujet fɔlɔ CEDEAO ye communiqué dɔ kɛ est-ce que y'a faamu Mali an ka constitution kura 4ème république ko la. O tɛmɛlen kɔ an bɛna n da don k'an ka sanu na ko 35% an bɛ ka rumeur minnu mɛn ko Mali bɛ n'o sɔrɔ. Donc amna ne sujet fila de développer ka nga Chérif ka fo Cheikh Chérif Tiami Aidara kabako fura tigi ala Chérif ka so kabako fura la fura munu na ka impana pade ma tension diabète furu dimi rendimi ko dimi ko kango mante noro dongil la gaza ay Tiami nga fura la be kabako ya kono aka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 o temele ka nga kutubu na nga waliu sheku la sana kane bele abe se ko ateta te mo ci ko na gelara maliko la wuli be ka segare. O temelen ko ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo tubakura murke ka kuma manca ani ala tɔgɔ sigilen no ni mɔgɔ minnu mɔgɔ b'a la ma ka numéro di inbox la o temelen ko n balimaw ka Victoire Gloire a président ba ka fo Segu Tunkara Kidlajo ka se Masma sa ko Jalakɔrɔdina ka cɛdon pensobakaw Victoire Gloire be fan vraiment a bɛɛ folen no même temps nga mɔgɔ akili jigin ne Amara Sela yɛrɛ bɛ ka n ka studio n b'a a dayɛlɛli baaraw koɲɛ kan est-ce que y'a faamu dɛmɛw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni donc halisa an b'o de fɔ on a 2 mois pour que ka tila baara la ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'an dɛmɛ parce que vraiment an tɛ fɛ ka wari nɔgɔlen minɛ an bɛ fɛ ni mɔgɔ minnu dalen b'an na an bɛ ka lutte min kɛ i dalen don an ka lutte la n'i bɛ fɛ k'an dɛmɛ vraiment a ka d'an ye numéro min bɛ o ye 77 ni bɛ fɛ k'an dɛmɛ 77 67 0017 77 67 0017 mɔgɔ minnu ye dɛmɛ di ka kɔrɔ an ma nin cadre kɔnɔ an bɛ o fana fo ko ni cɛ u ni baraji u y'a kɛ faso kama ni ala sɔnna an b'an cɛsiri faso ko la davantage donc balimaw an bɛ don an ka sujet kɔnɔ CEDEAO ye communiqué dɔ kɛ bi maliyɛnw a communiqué k'a jira k'u bɔra a kalama k'u kunnafonina u ladɔnniyara ko Mali nana 4ème république la ko référendum kɛra ko malien fanba bɛɛ bɔra ka taa voter ko vote min kɛra k'i b'a ye k'a fɔ ko Mali filɛ nin ye ka don étape kura de kɔnɔ a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la ko Mali filɛ ka sira kura de ta Mali filɛ ka dɔnsen kura de ta an bɛ wagati min kɔnɔna la donc CEDEAO y'a jira ko o dɔnsen kura tali la ko nana ni 4ème république ye n'o ye république 4nan ye an kunna donc k'a b'a fɔ Mali autorités ye k'an k'an teliya ko ka segin ordre constitutionnel ma o kɔrɔ de ye k'an k'an teliya ko k'an bila constitution minan kɔnɔ k'an k'an teliya est-ce que y'a faamu ko ka élection kɛ kuma in b'o de yira indirectement c'est comme CEDEAO ka nin communiqué in u bɛ ka pression de k'an k'an teliya ka élection kɛ mais n'u ka communiqué in ta k'a lajɛ u b'a jira k'a fɔ ko nin référendum min kɛra ani 4ème république ko Mali k'an ka faamuya caman sɔrɔ k'an k'an ka enseignement caman tirer o enseignement tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u bɛ fɛ k'a fɔ de ko an ka autorités ka faamuya kɛ k'u kan'u présenter kuma de filɛ nin ye u bɛ ka kuma de masquer quoi mais tagalen ɲɛfɛ dans les jours à venir i bɛna ye u da bɛna tila k'a fɔ tuguni sinon communiqué la ko u b'a fɔ k'an ka an teliya retour à l'ordre constitutionnel la mais an b'a fɔ CEDEAO ye déjà an bɛ ordre constitutionnel kɔnɔ kabiri Assimi ye nin promulgué k'a signé don min na o kɔrɔ ye ko 92 constitution k'a filila kɛrɛfɛ ko 92 constitution ko kuma banna kabiri Assimi bɛ nin promulgué don min na o kɔrɔ ye ko charte de la transition k'a kuma banna kabiri Assimi bɛ nin promulgué don min na o kɔrɔ b'a jira ko militaires bɛ se k'u présenter parce que nin y'an ye fanga kura de kɔnɔ charte de ko Assimi tɛ se ka présenter an dun bɔra charte kɔnɔna la an bɔra 92 constitution kɔnɔna la ni 4ème république de ye o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko kɔrɔ fɛn fɛn kɛra droit sira kan k'a bɛɛ de effacera c'est comme chiffon de taara k'a bɛɛ effacer ka bɔ yen o kɔrɔ ye k'an bɛ ka taa ni ko kuraw de ye droit principe ba dɔ bɛ yen o b'a fɔ ko la loi n'a point d'effet rétroactif elle ne dispose que pour l'avenir o kɔrɔ ye ko ni sariya taara
avec kokura nataw de lajɛ kokura nataw mais charia ti se ka kɔrɛ ka kɔrɔlen lajɛ a kɔfɛ dɛ ou bien ka rétroviseur lajɛ ko min kɛra kɔfɛ k'a b'o lajɛ donc ko ni charia kɛra kokura minnu bɛ nalen charia bɛ appliquer o kokura ninnu de kan o kɔrɔ ye ko Assimi ninnu bɛ se présenter o b'a yira k'a fɔ transition in kɔnɔ n'a ka di mɔgɔ minnu ye i bɛ se k'i présenter parce que fanga kura de nana constitution de bilala ka na ni kura ye constitution ma yɛlɛma a ma yɛlɛma dɛ kura de nana donc CEDEAO dunga nin kuma la o bɛ fɛ k'a yira n na ko Assimi ninnu tɛ se ka présenter yanni nin cɛ Union africaine fana delila k'a fɔ ko Assimi ninnu tɛ se ka présenter o bɛ fɛ k'o de yira k'an ka segin ordre constitutionnel la hali n'a y'an diya bi anw tɛ élection kɛ déjà ordre constitutionnel kɔnɔ à partir de la promulgation o kɔrɔ ye tuguni a tɛ se ka fɔ tuguni k'an bɛ coup d'état la tuguni coup d'état ko kuma banna kabini président a signé nous avons un pouvoir légitime o légitimité bɔra yɔrɔ jumɛn jamanadenw ye fɔti min kɛ référendum na bi mɔgɔ si kana fɔ Mali fanga ma ko coup d'état fanga n'i y'a fɔ i bɛ se ka minɛ n'i y'a fɔ i bɛ se ka datugu parce que constitution kura de b'an kun baara bɛ ka kɛ ni constitution kura min ye président y'a promulgué min kɛ o kɔrɔ de k'a tara ba la a donna en vigueur ko baara ka kɛ ni a ye mais CEDEAO tɛ fɛ k'o mɛn a tulo la CEDEAO ko k'an k'an teliya retour à l'ordre constitutionnel la an balimaw an bɛ labɛn de kɛ sa ye an bɛ labɛn de kɛ ka baara dɔw boloda an bɛ labɛn de kɛ parce que ani CEDEAO tɛna kisi ɲɔgɔn ma saraka t'a la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ CEDEAO tɔw taara u b'a fɔ u bɛ Amadu bi an ka mais an k'a ɲɛ sigi siran tɛ yen quoi an k'a lajɛ Guinée port an bɛ se ka port in agrandi cogo min na an k'a lajɛ est ce que i y'a faamu an bɛ wagati min na an kana an ka CFA an ka monnaie an ka créer teliya an ka fɛɛrɛ tigɛ en même temps sanfɛla la u ka ɲɔgɔn minɛ président premier ministre ani transition mɔgɔ tɔw bɛɛ a y'a lajɛ ɲɔgɔn minɛ dɛ n'an ma ɲɔgɔn minɛ ni tubabuw min b'u kɔnɔ n'u y'an sɔrɔ a damanda na dɛ an kana tan d'u ma ni kɔgɔ pɛrɛnna basa bɛ don an kana ɲɔgɔn labila wa nin ko in fɛn min bɛ nin ɲa président yi ka premier ministre a ye to ɲɔgɔn bolo dɛ walahi a ye to ko minnu bɛ n'ale ye a ma nɔgɔn an bɛna c'est-à-dire an bɛ lafiya ye kɔfɛ de mais sisan tɛ parce que u bɛna commencer ka ŋaniya cogoya ni fɛɛrɛw de tigɛli daminɛ an kama donc tôt ou tard CEDEAO bɛna kɛlɛ ninnu pɛrɛlen don kɛlɛ yɛrɛ de kama Union africaine ko transition mɔgɔw tɛ présenter surtout bɛɛ sigilen de don k'a sɛbɛn ka candidature ka o kɔnɔ Assimi dun bɛ présenter a ye cɛ diya a ma cɛ diya Assimi bɛ kɛ candidat ye ni Ala ni kira sɔnna donc n'aw ma fara ɲɔgɔn kan ni CEDEAO ye donyɔrɔ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ cɛ n balimaw a tɛ nɔgɔya dɛ président n'a ka premier ministre ka ɲɔgɔn minɛ u ni peuple ka ɲɔgɔn minɛ 5 colonels u ka ɲɔgɔn minɛ u soudelen ka to parce que Mali bɛna don zone de turbulence de kɔnɔ donc n'o bɛ kɛ wagati min na n'a soudelen don u tɛ se ka donyɔrɔ sɔrɔ parce que u bɛna hali terroristes su ka bila an kan vous allez voir que l'armée va être trop exposée u b'a lajɛ ka mankan wuli an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ yan mais an kana bi a piège ko si kɔnɔ donc président ka baara kɛ sisan a kana sɔn kulonkɛ ka fanga la a kana sɔn molobaliya a ka kɛ fanga la a ka baara kɛ sans pouvoir légitime de b'a bolo charte banna charte ko kuma o banna charte tɛ se ka fɔ tuguni minnu bɛ charte ko fɔ o kun ye de yanni an ka don constitution na sisan baara bɛ kɛ ni gafe kelen de o de ye Mali constitution ye charte ko kuma a banna bi ni charte ko bannen donc o tɛmɛnen kɔ n balimaw an b'a fɔ président ye a ye baara ɲuman dɔ kɛ sanuko a wulila k'a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ tiɲɛni kun bɛ ka kɛ sanuko la dɔw kun bɛ k'u dabiri Mali ka nafolo de la an ka dugujukɔrɔ nafolo dɔw kɛra multimilliardaire ye sanuko la o de la président y'i to président la avec le premier ministre ka enquête dayɛlɛ pour que ka sanuko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn balimaw bɔ kɛra kalama ko tiɲɛni bɛ ka kɛ bɔ kɛra kalama ko entreprise layidu mun b'u ni Mali jamana cɛ u ma layidu si dafa u ma si bɔ a sira fɛ balimaw entreprise sanu minnu y'u jɛ u b'olu de déclarer u bɛ bɔ n'an ka sanu bɛɛ ka taa raffinée kɔ kan Mali tɛ foyi sɔrɔ a la o de senfɛ an y'a ye président y'a fɔ k'an ka dugujukɔrɔ nafolo k'a bɛna kɛ Mali ta ye
ko ba baraw la mais an be ka rumeur do men min me kan la sirane an be kon message d'alerte ke an ba do Assimi nga faso kan nga bo ka patriotisme nga bo an message d'alerte an be ka mi me ko projet min tara CNT la ka be ta 35% na tien do wa tien te wa mais an kon me mi na autorité fait an président fait Assimi Mali sanu Mali pétrole Mali dugujugoro nafolo Mali desera chogo keme sarada la anga 51% nante 51% soro mina anga dabla 35% ministre de mine kana so Mali taka 35% code minier kura la code minier kura mi merale na 35% soro abanjigila tigere na 35% soro Mali be faka ke puissance mi ante ka ka ere na 35% soro koro ko yele mama ke Mali kura la pour que Mali ka intérêt soro il faut ka do mo be na Mali la Mali de tabecha ni bi implanter Mali la il faut que Mali ka soro de ke kojugu ore Mali kura tanga sere donc comme rumeur do mais ota bali ame ko nganga kilna di parce que président era ko a projet be CNT la na projet be CNT la ni 35% te afora abana mais ni 35% do ou ka modifier kana 51% na Mali kura la entre 35% an se go accepter tout na an ga retard be bora tubabu de no la parce que kuma na nga dugu koro na folo bo an be esia famu 15 à 10% nga mo de soro la donc ala e Assimi di ama an be ni so jale ala e Choguel di ama an be ni so jale no an be ni so jale on ni so dia ko na la anga dugu jugoro nafolo président yera fo ka be kantai pour ka kantai keme sarala na ma bitru ni kelen so voir biolongla mbalmo ame fait Mali ka tanye chogo mena be kele en même temps monsieur le président ka nyefie on a lithium ko ali sini on te lithium ko nyedo ay ne message partager avec ce président wallahi anti lithium ko nyedo lithium on met 10% de sorowa on met jonne sorowa ministre mintara wakati akuma chara vidéo te on ma mingala yoro do la ko ka met 10% soro ka met 20 mais alisini même min do lithium fener bi lithium me gagner marché international la ni lithium me bo en fait angana ke ko nga fin anga lithium exploiter kanya lithium non seulement banga kurango magonya anga chino wele kana lithium transformer ka énergie solaire ani namba exploiter keme sara la nga bidro nin kele ou bien biolon vla oro la constitution qu'on a la ne kele ne a demandé mais malame ngoka code minier et disons ngoka disposition constitutionnelle dota ngo Mali dugujugoro na fula nga constitution ngono ngoni bidro nin kele te 51% no te Mali dugujugoro na folo te bo na do na constitution ngono ko politicien ti se ka elema nya fa wakati ma masaka do constitution ngono mais am saka loi uta loi code minier kurala keme sarala anga bidro ni kele sur anga dugujugoro na folo le Mali produit plus de 75 tonnes d'or l'équivalent de 2500 milliards 2500 milliards ola iba e ka fo Mali saka 100 avions de chasse Sukhoi 57 am seko soro balmo o sandro pétrole ma faroka, lithium ma faroka, uranium ma faroka, diamant ma faroka, bauxite ma faroka, gaz hydrogène nunushi ma faroka. Ala e Mali son, Mali tukujoro na folo drame Mali nga sangepa, ka nga salaire multiplié par 2. Mali benadja. Sari présent akilna nyuma mbala volonté mais on fait en bas de une proposition ni. Amega rumeur mi meni 35% don. Kon mine la ama ina Assimi fa Assimi ngana promulguer kana promulguer na promulguer anjigi betigere wallahi anjigi betigere ni 51% te mi présent dugu goro na folo ko la kana promulguer Mali kura la il faut que ngana ni symbole dodi malita o dusu de be présent era kono donc ministre des mines no ga sura 51% ngama ko bravo mais ni 35% no ne message d'alerte akana kere na ke aba commencer ka peuple chikilatke 51% ou bien aboli ka dabla sanu nunu me borom na be dega minge abe tieni mi environnement na wallahi ube warni mi na ma sega réparer mo de ka Sénégal dugolo be ka tien
on n'a pas eu mais équivalent à tout man na folo la ka se ka fɛn wɛrɛ kɛ min ti sɛnɛ pour que o ka se ka sɛnɛfɛnw san nɔgɔya la donc ni vidéo kunkurun message d'alerte k'a lase président ma donc balimaw k'a ɲɛfɔ ni fini min bɛ la a tusi mɔgɔw bɛ ka ɲininka la a tɔgɔ établissement Kaba suguba la olu de bɛ nin tusi feere ni mɔgɔ mago b'a tusi la an bɛ tila ka Kaba ka numéro bila ni Ala ni kira sɔnna n'i ye Kaba wele nin tusi qualité ɲɔgɔn baden de b'a bolo salamu aleykum